Larabadona janvier kalo kile 5 ambalma o bisimila mala cuka don kibaru keneka bi kibara mun mambulo kada kuloka ode Umar Marko ale lablala kibara musarama ulukonne ya yere kafo Umar Marko ni ale kuminalindo kabini December kalo kile 8 ka sababu ke ko ale konika vocal do tala vocal mun konnala ay kuma chama fo fogata se Dr Choguel ko kala mega yerema mali premier ministre o mun konnala fangati gila moko lu konu kunye ale mine kabla kasula blala ni au jugement konu kun kan ke février kalo kile 12 ga soni jugement konu che ala fasa baka lu konu ye segena fie boko ni sora aye ni oye liberté provisoire soni ni do ko fale nje Umar Marko ale koni mbole ni kasula doina aya clé Cabral oka monument na ni kata boyama segin koni ke oye ni nga clé kata nyare la kabru don fene la Morbo Keita ale fene kabru kuna ninga ta boya masegi koni ke ulube aya yire ga fo ko ni maba flan nun koni bela jelen tura malikola ko ulu koni ka saya ko fe ulu tina ke fitri waluye ko fen fe koni malde ulu koni ka lafiya we keren ne ala malde bela jelen misika kalan soro chuga amna dunka fa obseka sabati chuga amna ale ni beje fanga o koni misika bo no la chuga amna ko ulu koni ka wilika jaw kon mena talike nununa ko ulu kon tena ubulo jigin fiyo ko fo malika aka yerama hawaya bela jeli soro kibara wara mambulo kada kuloka ore mali parti politique chama ulu kon wille me ka yire ka fo ko transition keleme ka sanduru munyini ko uma jenay kibara musarama ulu kon na yire ka fo assise nationale de la refondation o la jebam kela décembre kaloina o konnala ulu kone ayire ka fo ko transition moko ko uga sanduruke ko wala sa chuga amna ubiseka bara bela jelenski senka wala sa kala filipro ulu beseka ke ko uwena ulu kon la famia uga hakilna ula o wati kelen konnala mali politique jekulu chama kerengene la semasi parena CDR morema ale ni parti politique jekulu chama ulu kone ayire ka fo ko ulu kone masonima ko transition sharia konnala ko ni mafo ko mu fala sharia konnala ko transition nyema ko uka uyere kurunka beni oyi ko wa ko uba nyini transition nyema fe ko miria kuram kon tale fleni u fe ko uka obla ko kameni transition damnela ko ubena kuma mun kan ni oye kalotane sheki ko uka obara sigi senka kaseka kala fili kura buluda ko ulu kon tena son fiu sanduru o transition ma ko o nyoma delika ke ko wa ko afalot na ke malitay kibara wara mambulo kada kuloka ore mali furba kalanso ulu be barabla kura were la kibara nsanama ulu kon na yire gafo ekol karamo ulu ka hakini jekul bambe no ulu kon ye ubulo di nyogoma tuguni kadaka ulu kon ka hake o teka sabati ka barabla kura were damne ni o damne la janvier kalo klinani ugani barabla mu konnala oya yire ka fo ko décembre kalo clé mugan kononton ko uluni mali jamana nyamo ye nyogoye ukumala ko ga uma ben fola ko mu konnala alibi ko ulu koni be wilika joke fukata fo mali jamana nyamo ko uye uluga hake usabati uye wakatimna kuna funi kunchela kibara wera mambulo kada kuloka ore samba fla aleni mugan kelen konnala sira bakan kasara munun kera kulukuru ayire la ka fo ko mogo keme fla ani bisaba uluni torwa akoda fe kibara musirama ulu konne ayire ka fo direction régionale de la protection civile kulikoro ulu konne ayire ka fo uga seben konnala ko samba fla aleni mugani kelen konnala ko mogo keme fla aleni bisabani woro ko ulu ni tora siraba kan kasara ula kulikoro sirakan o gumu konnala ka bela jilla donya ka fo ko samba fla aleni mugani ko o koni kasara mani bo ko sabla ko mogo mun koni ni tora siraba kan kasara la ko o kunye mogo keme aleni mogo bi woro ni sheki koga ko sante mele ale koni ta juga la ko sabe mogo mun ni tori fle ni siraba kan kasara na ko ayre la ka fo ko bingal kela ni oye marfati uye ko ulu koni ka bingal ke wale kononton o koni kasara be ni hagayna ale ni fene de munu la filla ko o mogo fla ko o fene be ni aramade kasara nunna ni o bela jelen farale nyon kan oye mogo keme fla ale ni bisabay ambalma ni ne kuye oga bidon kibaro e kada okluka ani che aka kluma jola o kambe anyogona were